Foli ansani amota kadi magazine du Mali ani filɛ bɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na k'aw bisimila an ka bamanan kunnafoni olu kɛnɛ kan bakuruba olu filɛ bakuruba kun fɔlɔ la sa an bɛ taa an ka lakanabaliya ale bunna kunkan sa a yɛrɛla k'a fɔ maa mugan ale ni kelen o kɛra bamaatɔ furu ye ka sababu kɛ maa jugu ka binganni wale ye mun yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jegi bobo n'ale yɛrɛ bɛ Bandiagara ale yɛrɛ région kɔnɔ an bɛ tila ka na o walawalaw ye fo ka taa se an bɛ taa gɛlɛya ko ale bunna kunkan sa a yɛrɛla k'a fɔ ko nin wagati la sugu kɔnɔna olu ka gɛlɛn o de hukumu kɔnɔna la population olu bɛ dama kasi la an tila ka na o walawalaw ye fo ka taa se kunnafoniya labanw na sa nin ye kamalen min yɛrɛ ale yɛrɛ y'a ka patron ka mobili ka se k'o suɲɛ ni ka taga n'o église la ka yira k'a fɔ k'u ka duwawu kɛ ale ye an bɛ tila ka na o walawalaw ye ni an ka bi bakurubaw ye sɔn an bɛ ɲɛfɔli k'aw ye ina fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la sa an bɛ taa Bandiagara ale yɛrɛ région na a yɛrɛla k'a fɔ ko maa mugan ale ni kelen o kɛra bamaatɔ furu ye k'a sababuya kɛ ni maa jugu ka bingali ka ɲɛsin dugu kofɔlen ma dugu min yɛrɛ n'ale yɛrɛ bɛ wele ko Jimi Bonbo n'ale yɛrɛ bɛ Bandiagara ale yɛrɛ région na a yɛrɛla k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni tile bin waasiw ye sa ni maa jugu ni nana ni kana binganni ta ka ɲɛsin dugu kofɔlen ma ni y'a sa k'a lajɛ sa o de hukumu kɔnɔna la maa caman olu yɛrɛ kɔni tununa a ko hukumu kɔnɔna la fo ka taa se maa dɔw fana olu joginna hukumu kɔnɔna la ni y'a sa k'a lajɛ sa kunnafoniyaw dicogo la o y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ maa jugu ninnu u nana ni ka u kunda u ka donsow yɛrɛ dagayɔrɔ kan ni ka taa darawiriw baara ka se k'o sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna la donsow wulila k'u jɔ ka sɛbɛya kɔnɔ ka se k'u cɛsiri n'u ye marifa ko kɔn kasi u ni ɲɔgɔn cɛ ni y'a sa k'a lajɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na sa u bolila ni ka u kunda ka ɲɛsin mariage dɔ de tun bɛ sen na mariage min yɛrɛ n'u taara u kunda o yɔrɔ maa ninnu kan o mariage in kɛnɛ kan n'o yɛrɛ kɛra sababu ye maa mugan ale kelen tanyana maa caman olu yɛrɛ kɔni olu tununa maa mun ta yɔrɔ dɔn fo ka taa se maa dɔw fana olu fana joginna o ko hukumu kɔnɔna la ni y'a sa k'a lajɛ sa o hukumu kɔnɔna la Bandiagara gouverneur ale yɛrɛ wulila ni k'i senfa ka se yɔrɔ kɔfɔlen na ni ka taa a ɲɛ da nin yɔrɔ kɔfɔlen kan ka yira k'a fɔ ko kuma min fɔra tiɲɛ yɛrɛ de don ko bari sabula maa mugan ni kelen mun sara ko o ko ye tiɲɛ fo ka taa se maa saba o fana sebekɔrɔ joginna fo ka taa se maa dɔw la olu fana tununa o de hukumu kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko a tɛ tile 10 bonyangu bɔ k'u ka dugu min bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ bɛ wele ko Teguru ko binganni taara ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen fana ma n'o fana bɛ tali kɛ fana ye kadɔ dugu dɔ fana ye ne y'a sa k'a lajɛ sa ni k'a fana tɛmɛnen fana binganni ko ni binganni yɔrɔ kofɔlen na ko nin yɔrɔ sigibaw ninnu k'u tɔɔrɔla ni binganni wale in fɛ dɛ ko jamana marabagaw ka ɲɛɲini kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa lakana bɛ se ka segin nin yɔrɔ kofɔlen na ko bari sabula kuma o kuma ko binganni de bɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ma an bɛ taa an ka sugu kɔnɔna olu bunna ko ka sa a yɛrɛla k'a fɔ ko dala dumuni n'o bɛ tali kɛ dala dumuni na ko olu yɛrɛ gɛlɛyalen bɛ nin wagati na ko bari sabula an bɛ wagati min na ko bi ko fɛn foyi de tɛ se ka san sugu kɔnɔna olu kɔnɔna la ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn ko n'i y'a sa k'a lajɛ ko hali client minnu yɛrɛ tun bɛ sanni kɛ ko dɔ bɔra olu ka sannifɛnw na dɛ ko bari sabula an bɛ wagati min na ko bi ko yɔrɔ k'ale ka gɛlɛn ko n'i y'a sa k'a lajɛ dala dumuni ko foyi de tɛ se ka san sugu kɔnɔnaw la o y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ maa minnu yɛrɛ tun bɛ 400 ou 600 sanni kɛ ko nka an bɛ wagati min na ko bi ko belebele bɔra a ko in kɔnɔna la dɛ ko gɛlɛya ale dakini ko bɛ jamanadenw kan dɛ o de u bɛ ka damakasi kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni jamana marabagaw kuma ɲɛɲini gɛlɛya ko in na ko nin ye ko ye ko min yɛrɛ tagacogo k'ale ma ɲi dɛ ko bari sabula olu yɛrɛ feerekɛla minnu yɛrɛ filɛ nin k'olu yɛrɛ mana t'u sigi sugu kɔnɔ ni dugu jɛra ko sanni bɛrɛ foyi tɛ k'olu kun ko clientw tɛ na clientw bɛɛ b'a fɔ ko wari tɛ ka sɔrɔ ko ni an taara tan cogoya in na ko nin ye ko ye ko min yɛrɛ cɛ man ɲi dɛ ko ni jamana marabagaw ma fɛɛrɛ ɲini nin ko in na ka dɔ bɔ balo tontaw la fo ka taa se an ka dala dumuni fɛn wɛrɛw ma tali kɛ gɔyɔ ni foronto ninnu na sɛnɛkɛlaw fo ka angɛrɛw da ka se k'o nɔgɔya cogo min na k'u ka fɛɛrɛ ɲini a ko la walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kojugu in na ko sinɔ jamanadenw k'olu kɔni ɲanina nin gɛlɛya in bolo kunnafoniya laban na sa an bɛ taga Nigeria kaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na nin ye kamalen min yɛrɛ n'ale sisan bɛ t'i jɔ san 36 ale bonyanko la sa ne y'a sa k'a lajɛ a yɛrɛla k'a fɔ k'ale yɛrɛ ka baara daminɛ don yɛrɛ k'a ye a ka patron ka mobili ni ka se ka o suɲɛ dɛ ne y'a sa k'a lajɛ o mobili suɲɛlen kɔfɛ a taara n'a ye église la ni ka taa fɔ pasteur ɲɛna ko pasteur ka duwawu k'a ye dɛ ko a bɔra ka nin mobili san sisan o de hukumu kɔnɔna la kunnafoniyaw ka fɔ cogo la a yɛrɛla k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen ye ko tɛgɛ dara a kan dɛ
ko ka sababu ye polisiw yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye ko bari sabula patron yɛrɛ a bɔra kalama kuma min na k'a ka mobili ko sen nɔ a wulila ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka se ka tugu kɛ polisiw la cogo min na polisiw fana ye larawuli baaraw sigi sen kan ka t'u tɛgɛ da nin kamalen kɔfɛlen kan ne y'a sa k'a lajɛ sa ni yɛrɛ video kɔfɛlen a yɛrɛla k'a fɔ k'a carila bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ ne y'a ta k'a lajɛ tɛgɛ dalen cɛ ka kuma min na a ka kumakan kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ka baara tile fɔlɔ ale ye patron ka mobili ka se k'o suɲɛ cogo min na ni ka se ka n'o ye église la walasa pasteur bɛ se ka dugawu k'a ye cogo min na a ka kumakan kɔnɔna la fana a y'a yira k'a fɔ k'a kun bɛna nin mobili in kɛ taxi de ka se ka maaw ta cogo min na walasa a bɛ se k'a ka dayirimɛ ka se k'o sɔrɔ cogo min na ko o de y'ale bila ka nin mobili kɔfɛlen ni ka se k'a suɲɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la polisiw fana y'u tɛgɛ da a kan ni ka taga n'a ye bari sabula a yɛrɛ ka kumakanw kɔnɔna la ko n'ale yɛrɛ kun taara ni mobili n'ale yɛrɛ tagali ni mobili église la ni pasteur kun ye dugawu k'ale ye ko a kun ka ca ala fɛ k'ale ka ko in k'a kun na se ka yiriwa dɛ ko bɔ kun tɛ se ka kɛ ale kalama dɛ nka ko a ko in kɔni k'a échoué ale yɛrɛ bolo dɛ ko nka an bɛ wagati min ko bi ko polisiw yɛrɛ k'u ye tɛgɛ da ni cɛnni kan ko a b'u bolo u ka polisiso la ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka se k'ale ka kiti n'a ka kito ka se k'o tigɛ cogo min na a ka bila wa ou bien a man ka bila Nigériakaw fɛ ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka o d'aw ma an b'a fɔ aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ